an balimaw Mali Web kunnafoni fasiri bonda so a ye dantigɛli min kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi araba don février kalo tile 15 ko an ka jamana terɛnsira baarakɛbaw n'olu welela ko cheminot kɛrɛnkɛrɛnnenya la cheminot minnu bɛ baara la n'u ma taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la jamana ye hakɛ min di o hakɛ n'o dɔ ye sibon ye olu yɛrɛw tɔgɔ la o cheminot k'olu jabalaw de minɛlen bɛ maa dɔw fɛ wa maa minnu don maa jagɛlɛnw don k'u taara ka taa sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura min a kɛra sanifeere baaraw ye o kɛra hali ca wɛrɛw ye ko a jiralaw la ka fɔ u bɛ yɔrɔ min na nin ye chemin de fer maaw ka cayɔrɔ de ye nin hukumu de kɔnɔ chemin de fer baarakɛlaw yɔrɔw ka tɔn min bɛ yen n'an ko a ma ko association des cheminots retraités du Mali ACRM chemin de fer baarakɛla minnu bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la ko ninnu de wulila ka taa damakasi kɛ jo sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ damakasi ko a donna tɔnkulu de kama tɔnkulu min yɛrɛ n'an ko a ma ko SOPAFER Société de patrimoine ferroviaire du Mali ninnu fana ye trɛnsira baarakɛbaw ye ni damakasi in kɛra sigida sabanan kobe de la Bamakɔ yan k'u ye damakasi min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la association des cheminots retraités maaw minnu tɛ baara la bilen k'u y'a jira ka fɔ kiiri de ka kɛ olu yɛrɛw ni SOPAFER maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye dabalibanko ye maa minnu sigira chemin de fer ka dugukolo kan ni jagokɛlaw don ani maa wɛrɛw olu ma wele kobe la nka min ye chemin de fer yɛrɛ ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale yɛrɛ bɛ lakodɔn ni trɛnsira yɛrɛ halalaya ye SOPAFER ko o SOPAFER de welela kiiri la ACRM maaw fɛ o kiiri wele min kɛra ko kiiri de kɛra février kalo tile 6 tɛmɛnen jo sariya ni kiiri nɔbɔbaw k'olu y'a jira nin ma kofɔlenw na a kɛra jagokɛlaw ye o minnu bɛ nin dugukolo kofɔlen kan k'u ka wuli ka bɔ trɛnsira baarakɛbaw ka dugukolo kan ka da kan terrain yɛrɛ a bɛ lɔbɛ min na ka baaraw daminɛ o wulikajɔ n'o cɛsiri ni o dabali minnu bɛ ka tigɛ bi an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o baara in walasa a ka se ka dafa ko fɔ ka maaw gɛn ka bɔ trɛnsira la maa minnu n'an ko ma nanzarakan na ko les occupants illégaux du domaine ferroviaire wa hali chemin de fer baarakɛbaw ka sow k'u ka olu bila ka da kan o so minnu tun datugulen bɛ san caman ko baara de bɛna k'a kɔnɔ laɲini foyi tɛ olu yɛrɛw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la ka da kan terrain bɛna bɔ Bamakɔ ka taa Kayi ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ o hukumu de kɔnɔ anw yɛrɛw ye ɲininkali kɛ SOPAFER Société de patrimoine immobilier du chemin de fer o ɲɛmɔgɔba ale la a ko olu yɛrɛw bɛ don min na i n'a fɔ bi yɔrɔ hakɛ min b'u bolo n'o dabɔra sibon kama ko bɛ taa jɔ fo yɔrɔ 136 la 136 logements u ka doni bila yɔrɔw b'a la des entrepôts hali dunanjigisow minnu bɛ trɛnsira makɔnɔli yɔrɔw la l'hôtel de gare yɔrɔ caman bɛ yen o yɔrɔ ninnu jɔra hali yɔrɔ dɔw ma jɔ ka bɔ kulikoro ka taa fo diboli nka ko a dusukasiko ye min ye SOPAFER ɲɛmɔgɔba ko maaw de talen bɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in minɛ ko maa wɛrɛw tɛ olu yɛrɛw welela kiiri la maa minnu fɛ n'o ye ACRM ye ACRM o ye association des cheminots à la retraite maaw wa ko maaw de taara ka taa olu yɛrɛw ka dugukolow minɛ wa k'u taara hali sibonw jɔ a sanfɛ san 2000 ni san 3 2003 waati ko maa bɛ se ka nin faamu cogo di nin yɔrɔ kofɔlen in dabɔra maaw de kama maa minnu bɛ foroba ca la u ma taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la nka ko maaw de kɛlen bɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in daminɛ ka kɛ u si bon ye maa minnu tilala baara la n'u bɛ retraite la ko olu n'u a man kan nin ko in bɛ i n'a fɔ furugufurugu de bɛ chemin de fer yɛrɛ a baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛw ka kulu min bɛ yen n'an ko a ma ko SOPAFER ani association des cheminots retraités a mana tigɛ da o da la nin dugukolo ko in hali ni a y'a sɔrɔ a ɲɛfɔli kɛra Falen Kulibali de fɛ ka bɔ kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ n'an ko a ma ko l'indépendant anw bɛna wulikajɔ kɛ dɔgɔfurancɛ nataw kɔnɔ ka se u ka ɲɛmɔgɔw ma k'u ɲininka u yɛrɛw ka ɲɛfɔli k'an ye walasa an ka jamanadenw aw ka se ka bɔ kunpan na ni ɲɔgɔn sama min bɛ trɛnsira yɛrɛ baarakɛbaw yɔrɔ damaw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna faamuyali ko la an balimaw an ka jamana marabolo ɲɛmaw tun ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ ni jugu marifatigiw ye kabini san 2000 ni san 15 n'aw hakili b'a la an k'o de ma ko l'accord pour la paix et de la réconciliation au Mali ka kɛɲɛ ni o bɛnkan sɛbɛn min kɛra
ni jugu marifatigiw y'a jira k'a fɔ olu kɔni sen t'a la bilen ka d'a kan ko tomɔna kan min kan a ma do o kan kan u ye jalakiba de bin an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ baara la bi ko ninnu ye maaw ye maa minnu kuma dɔ la u bɛ u yɛrɛw ka hɛrɛ dɔrɔn de ɲini ninnu tɛ mali ka ɲɛtaga fɛ o kuma min kɛra sabu ye bi k'an ka jamana ni jugu marifatigiw kɔ don ɲɔgɔn na ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kumaw de tun ɲɛfɔli bɛ senna mali kɔnɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen kulu bɛ anw fɛ mali kɔnɔ kulu min n'an ko a ma ko yɛrɛwolo debout sur le rempart olu yɛrɛw ka kumalasela Sidiki Kuyate ko ale tun welela barosigi dɔ kɛnɛ kan barosigi min kibaruya bon min n'an ko a ma ko mali kunnafoni jamukan de tɔgɔ ye ko bɛɛ ka kuma ko jamukan senfɛ Sidiki Kuyate kɔni nana ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ an ka sɔrɔdasiw yɔrɔw bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la an ka jamana kɔnɔ a da ser'o ma min ye jugu marifatigiw ye fosili min kɛ k'u sen bɔ nin baara la ɲɛfɔli kɛr'o la wa ko a da sera hali Aminata Diko ye tali min kɛ dunya tɔnsoba ka barosigi kɛnɛ kan n'a ye mali jamana denw yɔrɔw ka yɛrɛmarakulu y'a jira k'a fɔ olu ka ciden tɛ ko a taara a yɛrɛ ye de wa tali min kɛra maa caman y'a jira k'a fɔ a ye mali danbe de tiɲa a ye mali buruja ka mali lagosi ka mali lamaloya faden kɛnɛ kan ko Sidiki Kuyate min ni ale ye yɛrɛwolo debout sur le rempart a ma filanan ye n'an ko ma ko numéro 2 du régime ko a ye a jira k'a fɔ madame Haidara Aminata Diko ye kuma min fɔ dunya tɔnsoba ka barosigi kɛnɛ kan ko ale kɔni bɛ nin ko in kɔn nin tɛ ko bɛn ta ye ko do ko min n'a kɛra sabu ye k'an ka jamana mankutu de tiɲa dunya ɲɛkɔrɔ a jirala k'a fɔ hali a ɲiningara kalata ko la wa ko hali da sera an ka jamana kalata ko ma o kalata ko kuma min bɛ senna ni dugudugumakumaw b'a jirala bi k'a fɔ colonel Asimi Goita min ye an ka jamana furancɛ fanga waatila tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye ko ale bɛ labɛn de la k'i kanbɔ fanga nɔfɛ ko kura ye ko malidenw caman de bɛ ka ɲini bi o Asimi Goita in k'i kanbɔ fanga nɔfɛ kalata nata ko da sera nin bɛɛ ma nka an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka kɔɲi barosigi ɲɛ u yɛrɛw ka kulu n'an ko ma ko yɛrɛwolo debout sur le rempart ninnu fana tun ye kɛnɛba de sigi o kɛra barosigi wasalenba ye o kɛnɛ kan Sidiki Kuyate ɲiningara an ka jamana yɛrɛ ani jugu marifatigiw ye bɛnkan min kɛ u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se jamana foroba kibaruyaw caman ma Sidiki Kuyate nana ɲɛfɔli kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o kɔrɔfɔw lamɛn wa aw bɛna faamuyali k'a la bi mɔgɔ caman bɛ se ka kɛ u tulo b'an na u ɲɛ b'an na u b'a ye k'a fɔ ko pourquoi nin denni fitinin nin bɛɛ ko bɛ ka taga sɛgɛrɛ k'o jaabi dɔrɔn c'est-à-dire que fɛnw bɛ ka yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ de fɔlɔ an tun b'a ye ko jamana ni jamana de tun bɛ ɲɔgɔn gosi nka sisan mun de bɛ ka kɛ u bɛ tiɲɛnikɛlaw de dilan ka don olu la ka jamanaw kɛlɛ a bɛ fɔ o ma ko la guerre forcée ou la guerre par procuration u bɛ don aw dɔw minnu na o fɛɛrɛ olu fɛ ko la politique de l'otage u bɛ tila k'a don olu da ni aw wulila k'a fɔ k'aw yɛrɛ lakana ka bolo tɔɔrɔ ma olu bɛ taa kumaw ta k'a yira k'a fɔ ko Silasago k'olu sɛgɛrɛ discours victimaire u bɛ cogo min na fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ olu bolo u nana ye k'a fɔ sisan u bɛ don mɔgɔ minnu na olu fanga dɔgɔyara u nana don mɔgɔ wɛrɛ la u yɛrɛ bɛ dɔw wele ko terroriste nka terroriste cɛ u bɛ dɔw wele fana ko modéré mais a bɛɛ bɛ fagali kɛ a bɛɛ bɛ dugu cɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛni kɛ nka minnu bɛ yen n'u b'olu wele k'a fɔ k'olu baga fagalen don u ka dɛmɛ bɛ jɔ olu ye olu lakana n'u ka sariyaw ye minnu wele k'a fɔ ko dɔ sisan kunnafoni dili cogo ma munna an bɛ bi ka bɔ ka kuma ni Aminata ta ye parce que wagati tun kɛra i b'a sɔrɔ Faransi jamana kantigiw ka président de tun bɛ kumaw fɔ an bɛ bɔ k'u jaabi u ka ministres bɛ bɔ ka kuma k'u jaabi n'o ye Jean-Yves Le Drian ye laseli min kɛ en 2015 u ka général dɔ bɛ yen nɔ ne ye Binata de a ye laseli min kɛ a bɔra ka jaabi fo ka taa se Jean Alexandre ma mais sisan u nana fɛɛrɛ jumɛn tigɛ olu yɛrɛ t'a fɔ bilen u bɛ don an ka jamana in denw dɔw la olu bɛ bɔ k'a fɔ donc o de kama bi an bɛ taa a yelen don k'a fɔ a bɛ mɔgɔw nɔ la a bɛ ka kuma ni mɔgɔ daw ye an bɛ ka minnu jaabi a bɛ se ka kɛ denni don mais a y'a fɔ kɛnɛ min kan o tɛ kɛnɛ denni ye a ye ko min kɛ ko denni tɛ wa i bɛna ye k'a fɔ
jamana fɛnɛ bɛ se ka to a kunbala na. O de kama n'anw sigira a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko Nations Unies bɛ sɛbɛn min bɔ n'u b'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn ko rapport ko a bɔkun ye ten a bɔkun tɛ ten moyen de communication de t'olu bolo parce que Emmanuel Macron de ko y'a ye ale ye kɛlɛ in perdu yan ko c'est parce que kunnafoni dili sebaya a ma san sɔrɔ de kɔnɔ. Maintenant, ils vont utiliser le paravent des Nations Unies. Utiliser le paravent des Nations Unies, ou nous donner institution belébélé quoi faire ça. Ou bien pour la fenêtre, ou pas j'ai un rapport. Abi yéreke, ni ma ira ka fo quand la jamana armée, ko ce n'est pas une armée, c'est une soldatesque. Fɛn min fɔ o bɛ fɔ sisan ko anw tɛ jugu faga la ka taa sɔrɔ jugu b'an ka jamana kɔnɔ o ye dugu jeni ka musow faga ka tiɲɛni sugu bɛɛ kɛ o bɛɛ bɛ bila kɛrɛfɛ mun de bɛna ta ka y'an ka diɲɛ kɔnɔ k'anw dɛsɛ kɛlɛ la o de ye ko anw bɛ ka maaw gansan de faga. Jamana min kɔnɔ an sɔnna ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ tiɲɛni min bɛ ka kɛ an ma sɔn ka tiɲɛni danbe ka taa siya si ma. Je parle sous le contrôle de tout le monde. An bɛɛ y'o banni. K'a fɔ tiɲɛnikɛlaw kana danbe ka taa siya si ma. O bɔlen kɔfɛ an sera MINUSMA ma k'a fɔ MINUSMA ye aw yɛrɛ ko k'aw tɛ jugu yelen dɔn u ɲɛnama mais aw bɛ se k'u dɔn cogo di ko nin ye karisalakaw ka su ye u su cɛla. Donc o b'a yira k'a fɔ MINUSMA ka rapport minnu bɛ bɔ rapport minnu bɛ bɔ ka na ni tension de ka na ni clivage ethnique de ka na ni nkalon tagali de k'a da jamana na min bɛ kɛ sababu ye an ka armée yɛrɛ t'a dɔn bilen a kan ka jɔn kɛlɛ a man ka jɔn kɛlɛ o de ka jugu armée ma. Donc c'est pourquoi i bɛna ye k'a fɔ an filɛ yɔrɔ min na i ko bi min b'an ɲɛ o ye an bɔra salon en mois d'avril ka sursaut kɛ nin cogo la. Ka laseli kɛ ka kɛɲɛ ni Faransi ni MINUSMA ka lasew ye ko min kɛra mura k'a ko kɔn mais ɲinan an bɛ ka na sigi o kelen kan tuguni o b'a yira n'an ma fu siri nin ko in dan na n'an ma taa a ko source la n'an ma fɛɛrɛ tigɛ MINUSMA ko la a ko bɛna an dépasser dɔɔnin dɔɔnin o de kama ka se ka fɛɛrɛw tigɛ ka nin ko sigi ɲɔgɔn kan wele min bilalen don sini an ka taa wele jaabi an ka fu siri MINUSMA ko in dan na. Kura la sisebe min bɛ bɔlɔlɔ kan an ka jamana kɔnɔ an ko ma ko Mali Actu ko min ye jugu marifatigiw ni banbagaciw kɛlɛli ye Mali kɔnɔ ko siga t'a la k'a fɔ an ka jamana sɔrɔdasiw ko nin ye maa 82 ɲɔgɔn fa jadi waleba kɔfɛ min kɛra kɔsanda in na ko Mali sɔrɔdasiw ko nin bɛ sanayɛlɛn de sɔrɔla bi u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la kɛlɛdagaw la ko o hukumu de kɔnɔ u yɛrɛw ka kibaruya lase bolofara min bɛ sɔrɔdasiw yɛrɛw tu la o ɲɛmɔgɔba directeur des informations et des relations publiques des armées colonel Suleiman Dambele ko ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na ka jira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye fɛlɛli min kɛ nin waati laban ninnu na k'u ye tiɲɛniba de don jugu marifatigiw kun maa caman de fagara Mali sɔrɔdasiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaciw minnu kale kan don ko Mali tɛ si nin na wa ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ u ye jigi min sigi u ka sɔrɔdasiw kan o jigi ko a tɛna wuli fiyewu ko malidenw ka to sɔrɔdasiw jukɔrɔma tintina ko ni ko taara tacogo la ko hali a tɛna waatinin bɔ an ka sɔrɔdasiw kɔni bɛna se ani kunnawolo sɔrɔ Mali kɔnɔ. An balimaw halisa an ka ɲɛfɔliw bɛ bɛnkan sɛbɛn de kan bɛnkan sɛbɛn min kɛra Mali jamana ni banbagaci marifatigiw cɛ kabini san 2015 a donni kelen tile ma Mali jamana kuntigi tun ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ale yɛrɛ fatura bi a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara tun ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma o ye Abdoulaye Diop de o Abdoulaye Diop min ni ale yɛrɛ ye an ka furancɛ fanga cɛŋanaba dɔ ye bɛnkan sɛbɛn in bɛ bolonɔbila waati min na ale tun ye Mali ka lasigiden ye ko o bɛnkan sɛbɛn in de kɛra i n'a fɔ da wulila songalama ye jugu marifatigiw tun ye ɲɛfɔli min kɛ a bɛ waatinin bɔ ka jira k'a fɔ olu kɔni sen tɛ nin bɛnkan sɛbɛn in na tugun ka da kan ko Mali furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga ni don na tɛmɛ fanga maaw n'alen bɛ taabolo tigɛ bi min tɛ u yɛrɛw bɛnkan ye
o hukumu de kono nunu nya jira ka fo olu sente ni ko ina ble minye anga jamana sordasiu ka chengana badoye ote mawre general Elhaji Gamu kwaye wuli ka joni dabalini fero tige kitase bamaganci marfatigu ma krenkenela munu nyu bolono bla chefoni kambe o seben furala fokase malire marabulo nyamogo baw malire marabulo tonkulu ba noye gouvernement ko abada dunya makulo ka kafo nyogon sama min kuma be kafo mali jamana ni bamaganci marfatigu che ko yengalon kuma di ko fen fembe no kan ka kebi o ye malire jamana deun ka hakewu anuka lanyinu sabatili de ye ne kibro yin ganzira kuna fundi sebe min fe anko mako Nouvel Horizon o Nouvel Horizon ya jira ka fo anka jamana sordasi ngana mi na donendo ni General Elhaji Gamunye kwa tunye tama doke anga jamana koronyan fanfe do franje temene o hukumu de kono ako ni kulu fly akira mali marabulo nyamo yo akira jugu marfatigi mununye seben furahin seben kren la ben seben fura anko mima ko l'accord pour la paix wa minye hali dunya jamana ire ma horonya le ka kulu communauté internationale fana beni ko injona Elhaji Gamunya jira ka fo ambe dominabi fo beka do ka fo nyogon samani kele watite ni nye koni ayasoro fenkan ka kebi oye jamana deun yero ka lanyino sabatili de ye nanko mako répondre à l'aspiration de la population koni okerabe famille libena keni kola wa ni tabolo bela jele uye wati jamin ke barala ubena e kafo farali nafatala kwale koni mbanyini bi mali marabulo chakelaw gouvernement mau fokase groupe signateur l'accord de paix au Mali o mau kase ka nyon famuya ka do dakelen fe ka bo dakelen fe ni kibro yan la sira Nouvel Horizon kuna fundilaw de fe ambalmau anka jamana politique mado be wa madonendo krenkrenia la fanganyini kulumi sigira anga jamana kono ape watini bobi anko demako ADP Maliba o nyamogo ba dogole nanko mako président d'honneur nyamogo do ngalebe dibila kwambe domina inafobi kwalu Boubacar Diallo ni anka franche fangani watila teme fanga ni donateme fanga nyamogo koni nkajambi kosebe o de kera sabuye ni sorobatigi kwa mabolende do fangala ka bara wore de boloda kwa be nyini kana wati jambo alu Boubacar Diallo koni ka deme anaka wuli kajoni magwen mado franche fanga mara togoma koni nafulo lahauta tigi mimbe anga jamana konobi na kera masabanai min tun suryanda anga jamana fangala samba flani santani shegi na hakili bala kalata min kera ni alu Boubacar Diallo ale kera sabanai kwa be yoro minabi akoni baka barawla Senegal jamana fabala Dakar kono ko ayoro kaja anga jamana la akwa sigilente wa manyina yere ko donatawla kuri malido mbena ni alu Boubacar Diallo nye yetugula mimbena machama dabaliba nga anga jamana deun o alu Boubacar Diallo ajira la kafo madow de fana be dunia kono bi krenkrene la mali dugubani dugumison kono ko nonu de be sara anga jamana politique madow fe ka buruja kangalo ndala kase ka mangoya ka fenfo minta sonyi minta jogoy ni kuma inde fole alu Boubacar Diallo ni mabama anyini ngara anyoro barake nyogondo fe inafo Sekou Silamanjara fo kase Ibrahima Jawara kuna fundiladu wanere ka demsendu o Ibrahima Jawara na bara nyogon yenyini ngali minase alu Boubacar Diallo ma ka kenyani mawbe ka ntonyoni kuma munun fo tegren journali kuma munun fo kase ka mangutu tinya alu Boubacar Diallo nana nyefoli ke malido o nyefoli o fle ni malien ni be mali fe be hera de kam ni mali be hera de kam ni mali donc ne ka bara tabulu la kabini ma politique damna fo ka se bila be ba donga chesiri nga girin ka wuli be wede ka dugo malien ka segan ka dugo malien ka problème ka tout de mo ka sigi dawla donc odiatu embargo ni kene ne ni nyoron chakoroba kumana ayem bla chiwla pour que embargo ni bise ka wuli chon a balolembe le bise ka ko sere ni wuli ka jomu fana kola ni fem kala ni sera nyemoro jamana nyemoro ma nuru sigira ka fem fo o ni le du fem tanye o yorobela nya la bakala
ye mɔgɔ wɛrɛw labaa kalama jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ minnu fana kɛnɛma n'u kumana la olu bɛɛ y'o seere ye o bɛ ne bɔ ni mun k'a la o bɛ ne ni ala cɛ sanction yɛrɛ bɛ wuli don min na embargo bɛ wuli don min na a ye ne sɔrɔ Dakar o k'a sɔrɔ n bɛ cɛkɔrɔba ka ci la Sénégal président fɛ donc bi an b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin comme wasulunkaw b'a fɔ cogo min na hɛrɛ tigi ka ca hɛrɛ fa ka ca mais ne b'a lɔn n ye jɔyɔrɔba sɔrɔ embargo wuli na mɔgɔ caman y'o seere ye mɔgɔ ɲumanbaw caman y'o seere ye jamana ɲɛmɔgɔw caman y'o seere ye o ma se yɛrɛ fɔlɔ. E ye tɔɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ wa? Ni tɔɔrɔba sɔrɔ embargo kɔnɔ ne ye maliyɛn de ye maliyɛn fɛn fɛn sɛgɛnna kɔnɔ a bɛ komi n'o sɛgɛn sera ne ma o ye fɔlɔ ye fɔlɔ parce que n tɛ se ka hɛrɛ kanu ni mɔgɔ ye ka nisɔndiya n'a tigi ka gɛlɛya ye donc o gɛlɛya fɔlɔ o sera ne ma ni maliyɛnw ye gɛlɛya kɔnɔ wagati min na embargo in kɔnɔna la a digira n na inflation kɛra fɛn farala fɛnw caman sɔngɔ kan fɛnw dɔw bɛ yen yɛrɛ u tɛ se k'a sɔrɔ ne yɛrɛ mun fana ne ye entrepreneur de ne tɛ chômeur ye politique la ne tɛ retraité ye politique la gaz bɔyɔrɔ mun n'a b'an bolo an ye forage daminɛ kɔnɔ anw de société fɔlɔ ye donna kɔnɔ mun bɛ forage kɛla hydrogène ɲaɲini la an ka site la bi bi in na alimanw bɛ yen kanadiyɛnw bɛ yen expatriés caman bɛ yen donc an ka minɛnw bɛɛ tun ka ɲi ka na pour que an ka forage daminɛ le 15 janvier embargo nin kosɔn an ka minɛnw bloquera Dakar minɛnw ye kalo 3 kɛ Dakar an ma se ka forage daminɛ tubabuw bɛ yen an b'u sara olu nana baara mun kama n'a ma se ka kɛ ka sɔrɔ olu ka faute tɛ f'u ka sara donc an continuera olu sarali la donc embargo a funteni sera ne ma a gɛlɛya sera ma mais o man bali wuli ka jɔ la pour que embargo ka wuli donc o de y'a réalité yɛrɛ fɛn fɛn bɛ fɔ a ko la mun n'o tɛ kelen ye ne ta fanfɛla la i ka t'i ka sara la ziirinda de don ani tiɲɛ tɛ kelen bon ne bolo an man kan ka jamana ɲɛmɔgɔw n'a marabagaw bisiki ni kojugu ye donc sisan a yirala ko chronogramme bɔra a yirala ko réforme bɛ na kɛ mun b'an permet ka constitution kura sɔrɔ an bɛɛ ka ɲi ka da o la ka wuli ka jɔ ka kɛ kelen ye an ka taa o sira fɛ parce que o bɛ jamana ka basigi de yira o bɛ jamana ka ɲɛta de kɔfɛ donc ne ka principe tɛ ni mɔgɔw ye fɛn fɔ n bɛ si k'a la n b'u bisiki ni fɛn ye u y'a fɔ cogo min na n b'u minɛ n'o de ye donc raison fana bɛ n bolo k'u minɛ n'a ye k'a fɔ o de b'u kɔnɔ ka kɛ donc an bɛɛ ka ɲi ka wuli ka jɔ pour que a fɔra cogo min na ne ni jamana ɲɛmɔgɔw caman kumana olu yɛrɛ fɛn dɔw faamuya embargo ninnu kɔnɔna la o faamu tun t'o dɔn l'interdépendance entre les différents pays de la CEDEAO donc a bɛ komi n'i sen b'i dimi i tɛ se k'a fɔ ko n kun tɛ n dimi donc fɛn tɛ n na donc an bɛɛ dulonnen de bɛ ɲɔgɔn na Mali Côte d'Ivoire Sénégal a jouera anw kan cogo min na a jouera olu fana kan ten cogo la donc o de y'a to embargo wuli a tun kɛra wajibi ye bɛɛ ma parce que fɛn min don a funteni tun sera bɛɛ ma maliyɛnw fana y'u jɔyɔrɔ fa parce que les Maliens sont résilients donc an timina ka di n'i ye ko i bɛ da don tugun ɲɛ an bɛ da wɛrɛ yɛlɛ donc n'i ko i b'a sira baara ɲɛ an bɛ sira wɛrɛ ɲini donc a ma maliyɛn bali ka continuer k'u ka affaire kɛ a ka d'u ye cogo min na gɛlɛya caman kɛra a kɔnɔ mais o gɛlɛya nin man bali k'an ka affaire kɛ comme n y'a f'i ye cogo min na ne yɛrɛ n bɛ misala ta n yɛrɛ kan mɔgɔ 48 bɛ ne ka forage kɛyɔrɔ la expatriés caman b'a la a tile kelen o tile kelen baara dizaine de milliers d'euros o de bɛ sara an ma se ka baara kɛ parce que forage minɛnw bɛɛ ma se ka don mais an sera k'u occuper kɔni ka fɛn dɔ kɛ an continuera k'u sara fana maliyɛn bɛɛ fana sera ka baara kɛ i ka baarakɛyɔrɔ la embargo ma mɔgɔw ka baara lajɔ a ma jamana lajɔ c'est vrai gɛlɛya nana mais gɛlɛya in kɔnɔna la bɛɛ bɛ dɔ kɛ bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa o la ne bɛ maliyɛnw fo n b'a fɔ vraiment u ni cɛsiri u ni timinandiya u ni jiroja hali bi an ka dɔ fara ka jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la ni o de ye fosi tɛ jamana in bɔ nɔgɔ la fo baara dun f'i ka kɛ mɔgɔ timinandi de i k'i cɛsiri baara la donc anw yɛrɛ bɛ baara mun na gaziko nin bi an nimisiya wasalenba de b'a la parce que embargo in kɔnɔna la an ye fɛn caman fana faamuya an ka testiw kɔnɔna la anw tun b'a miiri hydrogène kelen de bɛ yɔrɔ in na mais an taara sɔrɔ a associé len bɛ gaz dɔw la a bɛ f'o ma hélium
hélium est gazé de mon valeur carbone. Quoi ça veut? Anine de nous, ça fait partie des gaz rares. Il y a donc hydrogène de kachala, kateme hélium kan, mais hélium fanabala. Donc au beau ira, au bas ira hélium ni hydrogène ou bébé boyro kelen ou bébé faut du kuro lidla. Donc alaka hinana kam masaya de ya samakala c'est omaya. Donc amba ni nako koinya dombi. Bi mo cité dinokono mumbe hydrogène ni baranya donc atemonka. Donc bi afora ka ira yoro chama, ira Australie, ira Canada, ira Allemagne, ira Russie bara, ira Américain bara. Mais ulu bébé exemple ta en cas. Na conférence kera yoro bébé en devele. Donc Mali n'a qu'à gélé bé. On y embargo ni musigranka. On y sanction munu blalanka. On m'en bali qu'à continuer au bara nyani la kado. On m'en bali qu'à continuer au bara keli la. Faut qu'à bi société d'unakono mumbe hydrogène ko nya donc à temebeka. Donc ne boa fait Mali qu'à ketende. Malien befana qu'à ketende. Ambeka fin doke. Mumba to ambede temebela. Ambe temekene mo bela. Ubeka nya l'enfer. Comme Gatering a fait, alors que fin bambolo bi duna bebe nyabole mon fait. Donc haibi anga nyomina anga jamana imina anga barake pour que ambise kata anga élection na ni hakili sigi e chugo mina ka sura ma ke mankanye ama ke wuyoye haibi mbe doke jamana ala ka basi kisini beni clear ala ka sabati jamana ngono ala ka mbeka sababu nyumanya haibi ala ka usara. An balimaw an ka bi do kibaru kɛnɛ kan ma bɛ an bolo bi ma min ni an ko a ma ko Lasine Dunbiya aw b'a dɔn k'a fɔ Lafiyabugu kaburuso masurunyala ɲamantonba de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na o ɲamantonba in fo dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ welecogo wɛrɛ t'a la ko k'a fɔ ko Mont Kilimanjaro ye kuluba de ye kulu min n'a janya dɔnnen don duniyama bɛɛ fɛ ko ɲama in de sera yɔrɔ la bi yɔrɔ min kɛra sabu ye ka yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ sigibaw tɔɔrɔ dabu ye sunɔgɔ t'u ye damakasi yɔrɔ fana t'u la waati o waati ko n'u sera sigida 4 na sɛbɛnfura bon na mairie de la commune 4 du district de Bamako ko yɔrɔw ka maire ba b'a jira k'a fɔ ɲama in ko a cɛli ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa dugu kɔfɛ ko tɛ olu ka baara ye min kan ka ɲama in cɛ ko ye Bamako mairie de district de ye a kuma kɔni cayara fo ka kɛ an ye wele bila ɲama yɛrɛ kɛrɛfɛsigibaw ma hali ni an tɛna fɔ ko maaw bɛ balo ɲama na nka ɲama ni maaw kɔni bɛɛ de tɛnkunnen don ɲɔgɔn na hali Lafiyabugu kaburuso maa minnu bɛ taa ka taa furew danda hali ni a y'a sɔrɔ anw yɔrɔw bɛ sira la maa i kɛra togo togo don dɔ i bɛ lada dɛ o kaburuso in ni ɲama in cɛ nin kɔni kɛra yɔrɔ min n'a kɛra dabaliban yɔrɔ ye o hukumu de kɔnɔ an ye wele bila ɲama in sigibaa dɔ ma a kana an ka dɔkibaru kɛnɛ kan a kana laseli kɛ yala nin ɲama in mun y'a to nin cayara nin togo in na k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye Ozone Mali gɛn Ozone Mali ka bɛnkan de waraka le gouvernement a résilié le contrat de l'Ozone Mali ko anw yɛrɛw bɛna ɲama cɛ o kuma min fɔra an ka jamana dugubaw caman de kɔni nɔgɔlen bɛ bi malidenw i mana bɔ fan o fan ɲama de kɛra ka dugu labɔ yani an ka nin ko in bila dagirida la an ka maa welelen kɔni sera kɛnɛ kan bi Lasine Dunbiya an bɛna ɲininka yala a yɛrɛ ye jɔn ye ɲama min bɛ sigida 4 na kaburuso masurunyala hali ni a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye nin yɔrɔ kofɔlen in sigibaa ye a y'a ye wa faamuya jumɛn b'a fɛ miiriya jumɛn b'a la Lasine Dunbiya bisimila an ka bɛnkuma dɔkibaru kɛnɛ kan i ka ɲɛfɔli kɛ ɲama in i y'a ye wa a bɛ cogo di sira b'i bolo an ni ɲɔgɔn ma an lamɛnbagaw effectivement a y'a fɔ cogo min an ye sigibaga ye ɲama ni a b'an kun kan a kɔni kɛra daga y'an da la ɲama nin bɛ yen a bɛ san 30 bɔ nka ɲama nin sigira kan mun kan a ma labaara ten nɔ ɲama nin sigira don min fɔ bi fɔ ni sariya falen don a la ɲama tɛmɛ sira don mɛ ɲama mara yɔrɔ tɛ finalement ɲama nin yɛrɛ ye a yɛlɛmalen bɛ ka kɛ kulu de ye an bolo sinon ɲama nin sigira de k'a bɛ kɛ don o don ɲama min na bɔ sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ kɛsuba kɔnɔ a tɛ bɔn dugu ma wulada mana se mobilibaw bɛna ta u bɛ taa n'a ye ɲama bɔ yɔrɔ la dugu kɔfɛ finalement ale yɛrɛ laban na k'an bolo ɲama mara yɔrɔ de ka kɛ an bolo kulu ye a kɛli kɛra degun ni insécurité dan bɛɛ de ye tiɲɛnikɛlaw b'a kan kasaw b'a kan mɔgɔ caman yɛrɛ b'i ba i ka so la sigida nin na se bɛ fɛn fɛn o bɛɛ yɔrɔ bila dɛsɛbagatɔ yɛrɛ dama tolen bɛ ɲama nin fan fɛ ɲama nin kasa a bɛ Lafiyabugu bɛɛ labɔ san kalo 12 mɔgɔ t'a bɛ tiɲɛni min kɛ dan t'a la
bon i ye korofo min fɔ sisan k'a fɔ ɲaman ka kan ka bɔn wulada fɛ k'a ta ka taa bɔn dugu kɔfɛ a bɛ komi dépôt de transit ani dépôt final i bɛ fɛ k'o de fɔ wa. i y'a fɔ cogo min n bɛ fɛ k'o de fɔ ɲama nin ci dépôt de transit de don ɲama marayɔrɔ tɛ dɛ ɲama marayɔrɔ tɛ dépôt de transit don a bɛna sɔgɔma wula fɛ u b'a ta ka taa n'a ye dugu kɔfɛ ɲama nin bɛɛ o de kama finalement ale yɛrɛ laban de kɛra an bolo dépôt final ye. bon sisan ɲama in kɔni a yera k'a fɔ Bamakɔ mairie-ba k'olu de kan ka ɲama in cɛ ka taa n'a ye dugu kɔfɛ n'olu tɛna cɛ sigida naaninan maire dun aw wulila ka so ma wa aw minnu ye ɲama sigiɲɔgɔnw ye mairie fana bɛna nin ko in to tantɔ wa. i y'a fɔ cogo min effectivement ɲama nin ko district ka yɔrɔ de ye dépôt de transit ye sigida maire commune 4 Lafiyabugu mairie-ba an kɔni y'an sen n'an bolo don ka kuma maire fɛ ka dɛsɛ maire ko ban tɛ dɛ nka ale ka baara tɛ nka hali ni ŋaniya b'ale la a se de t'ale ye ɲama nin cɛli se de t'ale ye o de bɛ k'a kɛ ɲama nin tɛ se la ka bɔ yan nɔ parce que effectivement a tɛ district sini na mais an kɔni an tɔɲɔna ko insécurité ni a banaw fiɲɛ ninakili bana a kɛlen bɛ k'a bila lamini sigida mɔgɔ bɛɛ la. an kɔni ni ye se k'an ye an kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ ka jama labɔ ɲama nin n'a tɛ bɔ yen an kɔni bɛna dankari yɔrɔ ni ɲama bɔn na foyi wɛrɛ tɛna bɔn yɔrɔ nin na an kɔni bɛ fɛ o labɛn de sigi la pour que yɔrɔ nin kɔni n'u t'a cɛ dɔwɛrɛ tɛna bɔn yan nɔ a ɲama tɔw n'u b'a kɛ to u b'a kɛ ten mais mun bɛ yen kɔni dɔwɛrɛ tɛna fara kan. wagati dɔ la fana an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Lafiyabugukaw k'olu tun ko maa minnu ka ɲamaw bɛna bɔ yen a bɛ i n'a fɔ sigida wɛrɛ maaw commune wɛrɛ maaw ou bien Lafiyabugu bugudani mɔgɔw fo ka se Talikokaw ma k'u ka ɲaman tɛ bɔ yen yala hakɛ b'aw bolo ka maaw bali ka ɲaman bɔ hali n'a cayara o hakɛ b'aw bolo wa. hakɛ bɛ adamaden bolo diɲɛ fɛn bɛɛ la mɔgɔw kana ɲinɛ ko légitime défense b'an bolo a kasa b'an minnu kan a b'an minnu ka sigida la an minnu masurunya la hakɛ b'an bolo ka dankari yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw kana bɔ kana kɛ n'a tɛ ɲɛ k'a bɛ kɛ tan bɛɛ ka taa ka da i ka sigida la parce que n'i bɛ yala Bamakɔ commune 4 n'a ɲɛ tɛ ɲaman bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ni nin kelen yɛrɛ tɛ bilen. mais i ka nin kuma in ne ma nin faamu sigida naaninan ɲaman bɔ yɔrɔ de don commune 4 ka dépôt de transit don mais Lafiyabugu kelen ta tɛ dɛ mais est ce que Lafiyabugu bɛ se ka mɔgɔ tɔw bali ka ɲaman bɔ yan hali ni ɲaman débordelen don est ce que n'aw ko k'a b'o kɛ kuma dɔ la a tɛna kɛ furugufurugu ye aw ni quartier wɛrɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa m'a fɔ commune wɛrɛ dɛ parce que commune 3 mɔgɔw bɛn'u ka ɲaman bɔ yɔrɔ in na o seereya b'an bolo ba kɔfɛ mɔgɔw bɛ ba tigɛ su fɛ ka na ɲaman bɔ yɔrɔ in na mais k'a fɔ ko Lafiyabugukaw k'a fɔ ko jikɔrɔ ni ɲaman tɛ bɔ yen est ce que n'o kɛra aw fana tɛ dan sago la wa. droit b'an bolo ka tɔw bali ka na parce que an bɛ ɲaman dɔ mun ye ɲaman bɛ taa dugu kɔfɛ de mais n'i ye commune 4 sigicogo lajɛ bi Lafiyabugu bɛ camancɛ de la dugu camancɛ tɛ man kan i t'a ye diɲɛ fan si ka dugu camancɛ kɛ dugu ɲaman bɔnyɔrɔ ye. o tɛ mɔgɔ tɔw nɔ ye. hali ni tɔw ɲɛ tɛ kɛ ni a kɛra ko bɛɛ ka danni ta i ka yɔrɔ la o kɔni bɛ dɔ bɔ an ka degun na ni dɔwɛrɛ ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na n'a danna yan u bɛ dɔ bɔ an ka degun na vraiment an kɔni an se ye fɛn fɛn an bɛna bɛɛ kɛ dankari ɲaman bɔ na yɔrɔ la. an bɛ mɔgɔ tɔw bali ka ɲaman bɔ. an bɛ mɔgɔ tɔw bali ka ɲaman bɔ yɔrɔ nin na. an balimaw aw yɛrɛ ye nin mɛn dɛ Lasine Dunbiya min y'an ka bi mɔgɔ welelen ye a ko Lafiyabugu ɲamantonba ko n'a tora nin cogo la Lafiyabugukaw bɛna maa tɔw bali ka ɲaman bɔ i n'a fɔ Jikɔrɔni ni Talikokaw ani sigida naaninan quartier tɔw ne dalen don a la k'a fɔ an ka jamana faamaw tulo bɛ nin ko la parce que n'i ye nin kuma in fana fɔtɔ a bɛ komi degun tɛmɛna dan kan mais ɲama in fana bɛ kaburuso de kɛrɛfɛ wagati dɔ la ne hakili b'a la ɲama in nana caya fo ka kaburuso kogo fana bin Lasine Dunbiya e hakili b'o wagati la wa. hakili b'a la kogo bi dɔrɔn tɛ dɛ ni ɲama nin tora hali ni mɔgɔ min sera yen bi finalement kaburu yɛrɛ laban bɛna kɛ ɲaman bɔyɔrɔ ye i b'a ye dɔɔni danfara bɛrɛ tɛ kaburudo ni ɲaman bɔyɔrɔ cɛ ɛri bɛ la a ma a binni tɛ tuguni dɛ ni ze ɛri bɛ ɛri la n'i tora ka na k'i bɛna kaburudo nin na ɲaman bɔnnaw ni ɲaman kama i doni bɛ gɛlɛya an bɛ hali don min na ko ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛ ne ma kaburudo la ɲaman bɔnnaw fɛ doni yɛrɛ bɛ gɛlɛya i ma kaburudo nin na. bon sisan Lasine Dunbiya an kɔni tun y'i wele i kana ɲɛfɔli k'an ye an ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan n dalen don a la k'a fɔ jamanadenw ye faamuyali caman k'i ka nin kɔrɔfɔ ninnu na sisan kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ b'i fɛ wa ka d'a kan an bɛna sigida naaninan fana mairie ɲɛmɔgɔba maireba Adama Berete ɲamanko in kan ne n'a delila ka baro kɛ a fana tun ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ an bɛna tila k'o lamɛn nka n'a y'a sɔrɔ kuma laban b'i fɛ aw minnu ye sigida naaninan denmisɛnw ye et puis i ye ɲaman sigiɲɔgɔn fana ye dɛ ni i ye ɲaman sigiɲɔgɔn ye an ko min ma ko riverain waati dɔ la fana aw ye siraw tigɛ nka nin ko in na e bɛ fɛ ka mun kuma laban de fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye
walasa ɲama in kana se ka caya ka tɛmɛ nin kan sigida nanina la kɛrɛnkɛrɛnna ɲama tunba min filɛ kaburudon masuruya la. Ne bɛ fɛ ka kuma laban mun fɔ ye o ye kangarida de ye o kangarida de dugu tɛ se ka kɛ ko fɛɛrɛ tɛ se ka kɛ ka ɲama cɛ ka taa dugu kɔfɛ an kɔni an b'a lajɛ i b'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ ninnu i t'a dɔn ninnu bɛ bɔ fan fan ka na ɲama de bɛna bɔ dugu cɛmancɛ la vraiment an bɛ kangarida de k'u ye parce que a laban n'an tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ ɲama nin a bɛ cɛ ka taa bila mairie kɔnɔ n'u b'a kɛ cogo min u k'a kɛ ten ni district cɛ nin o ye bɛɛ tubabukan fɔ de so hakili la ɲama man ka se ka kɛ yan nɔ mɔgɔw sigidaw cɛ la kaburu kɛ ɲama bɔyɔrɔ ye vraiment. mais sigida nanina mɔgɔw bɛ taxe ni impôt sara commune 4 mairie de ye o mais ni mairie ko mairie ba de kan ka cɛ quelque part est ce que mairie de la commune 4 fana fiche de responsabilité tɛ wa parce que olu de kan ka pression kɛ Adama Sangare n'a ka baarakɛlaw kan ou bien o kuma tɛ tiɲɛ de parce que ozone fana il faut pas que an kana ɲinɛ o kɔ ozone ka contrat résilié la maintenant transition ko k'u yɛrɛ bɛna ɲama cɛ ɲama dun cayara ni transition ma se k'a cɛ mairie ba tɛ k'a cɛ o fana ka gɛlɛn sa dɛ. ɲama ni ko b'a la comme dépôt de transit u tɛ se la k'o respecter yɔrɔ ni ɲama bɔ yɛrɛ bɛɛ ka dabila dɔrɔn a banna parce que tubabukan fɔla a kuma ka ca quoi mairie district tigi yɛrɛ t'i la ɲama na. ɲama bɛ bɔ min mɔgɔ bɛ ɲama bɔ min. an kɔni m'o dɔn mais vraiment yan dugu cɛmancɛ ta nin an kɔni bɛna fɛɛrɛ kɛ a bɛ dabila de. mais ni ɲama bɔyɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo an b'an ka ɲama ɲimi wa. ni ɲama bɔyɔrɔ tɛ yen mairie ko mairie ye mɔgɔw ta ye komi an bɛ mairie de dɔn an tɛ district dɔn mairie de b'anw fɛ yan district t'anw fɛ yan. donc a sera a dan na vraiment a ka diya mairie de bɛ kɛ ɲama bɔyɔrɔ ye foli bɛ an balima radio lamɛnnikɛlaw bɛɛ ye a ni ce. an balimaw nin tun ye Lassine Dunbiya ka lase ye ɲama kɛrɛfɛ sigiba don nka walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la do kibaru lamɛnbaw anw yɛrɛw ni sigida naanina sɛbɛnfurabon ɲɛmɔgɔ walima sigida naanina ɲɛmɔgɔba danaya kɔfɛ sigida denw yɔrɔ la an k'o de ma ko Adama Berete maire de la commune 4 an tun ye ɲɛfɔli ni barosigiw kɛ ɲamanko kan walasa aw ka se ka ɲɛdɔnni k'a la Adama Berete ye ɲɛfɔli min kɛ an ka kuma galama la ɲama in cayara ka se yɔrɔ min na mun de kɛra nin ko in sabu ye hali ni a y'a sɔrɔ sigida naanina denw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni nin ɲamanton ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka sigida naanina maireba ka kɔrɔfɔw lamɛn cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛna faamuyali k'a la. Lafiyabugu kaburudon ni sanji kɔni binna ka ban dɔrɔn Lafiyabugu sigibagaw ni hɛrɛ farala sudonnaw tɔɔrɔlen don bi dɛ su bɛ kɔrɔta sanfɛ de a tɔ yɛrɛ kɛra mɔgɔ tɛ se ka don yɛrɛ fɛ bilen don o don ni lagasara sera mɔgɔw bɛ ɲininkali k'u yɛrɛ la est ce que maire bɛ nin commune kɔnɔ. bon n bɛ min fɔ i ɲɛna o fana na hali bi a tɛ se ka taa ɲamanko in to. ɲama min b'a kɛrɛfɛ. ɲama min b'a kɛrɛfɛ parce que mobili minnu bɛ na cari fɛn minnu na cɛ o de ye fɛn sɔn anw ye papier kun dara yɔrɔ in na o kɛra mais papier in tununna. ɲama y'a bɛɛ dun. ɲama y'a bɛɛ dun hali bi in na sisan e bɛna Bamako dɔw bɔra ne fɛ yan sisan ne kɛ mɛ ka olu charger bɔgɔ su min b'a kan u bɛna taa o garate ka bɔ a kan ka kaɲasi de cɛ ka na a bɔ a sanfɛ o ka facture yɛrɛ kɛra sisan ka di ne ma sisan sini olu bɛ taa baara daminɛ mais ne b'a kɛ ɲama bɛ cɛ a bɛ tila k'an gurusi a ka gɛlɛn dɛ sinon ni ordre bɛ cimetière in na Mali bɛɛ a ɲɔgɔn kaburudon jɛlen tɛ yen a ɲɔgɔn jɛlen tɛ yen an bɛ se k'o seereya et puis ale kaburudon bɛ par ordre de i t'a ye fana ko mɔgɔ y'a jɔ n'i k'i b'a jɔ an b'a fɔ k'a jɔ siman na awɔ o tɛ jɔ ye n'i bɛ fɛ ka jɔ i bɛ taa minnu a bɛ se ka jɔ i bɛ taa kaburudon sen na a tɛ jan sɔrɔ walima i b'i ka su don i bara et puis an bɛ ordre de su bi na an bɛ ka segin 2008 2007 yɔrɔw kan an bɛ ka segin o kan n'o banna ainsi de suite ordre min b'a la ɲama bɛ a da la ani fɛn bɛɛ dama ka kan de mais se tɛ jɔ sinon an ye papier d'a kan an ni cimetière responsable fɛn d'a kan mairie yɛrɛ 12 millions de di a la o kɛra mɔgɔ bɛ se ka 12 millions di ka t'o fili ji la papier kura dara sanfɛ ayiwa mɔgɔ bɛ est ce que i bɛ se ka 12 millions di ka tila ka taa ko o ka kɛ nisɔndiya kɔrɔ ka tiɲɛ ta c'est pourquoi n y'a f'i ye n ko i bɔra sisan n ye société dɔ de wele olu kan ka baara daminɛ sini bɔgɔ su fɛn fɛn b'a bɛɛ siɲɛ ka bɔ a kan ka se ka carré bɛlɛ u bɛn'o cɛ ka o de bɔ a sanfɛ a natanda parce que hali Ageroute ne ye yɔrɔ in di Ageroute a ko fɔ Ageroute ye o ka taa étude parce que u yɛrɛ ko sisan u bɛna lajɛ ka taa o goudron-da la ka taa foli Asakola yɔrɔ la u bɛ taga fo fɛngɛ yɛrɛ de la yɔrɔ in bele terrain na u b'o fɛ o tɔrɔfɔn janba fɛn kɛ o turu yɛrɛ bɛ sen k'o gratter
gidron de bidala gidron de bidala ka boni karibaye ka boni fen dai quoi awo kabru do ere dai awo ka ta fo benetre abila je chogodi abenya tugomi parce que no fo ali do ko nema ko amse ka cimetière yoro ka oro datu o yoro fen datu ka nyama moro datu pour que mobile ka do fando do fe ka bo fando fe mais comme ne o fo ngo physiquement a bénéfice je dis moi je gère pas ni siga nga avaldi ola amalmaw anga jamana deun cha mande be damangoya kuma fo kanyeshi songo vuyele ma hali maliden dɔw be olu kɔni y'a jira ka fɔ fangai ni barabula o bara fanba kan ka kɛ de malidenw yɛrɛw bɛ fɛn minnu don k'o sɔngɔw jigi wa mali jamana yɛrɛ kelen bɛ ka cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan kɔlɔsili bolo ma n'an k'o ma ko direction générale des concurrences des prix DGCC o maw k'olu tun taara Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso pomme de terre marayɔrɔ kɔrɔlen aw b'a dɔn k'a fɔ Sikaso ye pomme de terre dugu ye waati bɛ waati la san kɔnɔ n'i taara Sikaso a ka ca Ala fɛ ni o ko u bɛ i fana ni fɛn ye i fanali o fanba bɛ kɛ pomme de terre de ye ko o pomme de terre dilayɔrɔ lasagoyɔrɔ min bɛ yen o de welela ko centre de conservation de la pomme de terre en chambre froide ka bila fiɲɛ sumalen ni gilasiw kɔrɔ walasa pomme de terre ka se ka waati caman kɛ an ka jate dɔnbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jula dɔndɔni feerelaw ani julabaw yɔrɔw bɛ jago ni feere minnu kɛ malidenw ma nin kulu in de ka baara ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ wa hali ka ɲangili kɛ o DGC maaw ye taali min kɛ février kalo tile 12 Sikasokaw bara u taara kun min na ɲɛfɔli kɛra la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o ɲɛfɔli kɔrɔfɔw dɔw de ye nin ye. Interprofession pomme de terre et ministère de l'industrie et du commerce ka partenaire belebeleba de an ka jamana kɔnɔdenw olu se ka dayirimɛ sɔrɔ nɔgɔya la ka se ka kɔngɔ kɛlɛ pomme de terre jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ donc o de hokumu kɔnɔna na ni hakili b'a la ministère du commerce et de l'industrie a ye dɛmɛ lase interprofession ma parce que ni pomme de terre sɛnɛna donc fo a ka lamara a ka lasago donc ale bɛ lasago yɔrɔ minnu na o ye chambre sumalenw ni so dɔw bɛ jɔ ka n'o ye centre de conservation ye donc ka timɛ Mali jamana ni Japon ka bolo di ɲɔgɔn ma donc an sera ka chambre jɔ ni bɛ se ka fo tɔni 3,000 pomme de terre la ka se k'o mara kalo 3 ka taa fo kalo 4 o hakɛ la donc o kɛkun ye walasa ni pomme de terre bɔra foro la donc tiɲɛ ta bɛ nɔgɔya a bɛ se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ pomme de terre yɛrɛ campagne de production bɛna daminɛ sisan sɔɔni pomme de terre bɛna ladonni kɛ donc an nana ka na ɲɛ da u ka baara taabolo kan en tout cas sentiment min kɛra ne la o ye ninnu yɛrɛ ka cɛsiri ye wa hami mun b'u la fo pomme de terre tiɲɛta ka dɔgɔya parce que 3000 tonnes u yɛrɛ ka jateminɛw la olu ye mun fɔ a ɲɛna a ka dɔgɔn kojugu bon u bɛ jijaw la mun b'a to hali bi nin ɲɔgɔnnaw bɛ se ka caya cogo min na bon dɔwɛrɛw b'u bolo fan wɛrɛw fɛ mais u bɛ ɲɔgɔn dafa de u ka laɲini min b'u la kɔni hali bi an ka to ka dɛmɛɲɔgɔnya ale ni baarakɛɲɔgɔnya k'a tɛmɛ parce que olu bɛ gouvernement dɛmɛ de ka se ka min ye dayirimɛ mɔgɔw ka dayirimɛ bɛ se ka nɔgɔya n'a sɔngɔ bɛ nɔgɔya ka timɛ ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ daminɛ ye an bɛna don sunkalo la sisan donc ni baara sera ka kɛ k'u dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye pomme de terre bɛ nɔgɔya kosɛbɛ sundonnaw ma yɛrɛ baaraw don mais mɔgɔ bɛ fo fana yɛrɛ ci la quoi donc en tout cas ministre tɔgɔ la donc n bɛ foli lase u ma ni Ala sɔnna ma an ye minnu mɛn yan nɔ an bɛ Ala se a seyɔrɔ la. Baara in daminɛna an bɛ a san 4 san 5 la ale ka yan sɔrɔ bi a jala anw ye parce que a ka ministre 4 bɛɛ nana yan ka na yɔrɔ lajɛ ale de tun ma se yan fɔlɔ donc a y'a fɔ cogo min na a nana an ye an ka gɛlɛyaw fɔ a ye ani an bɛ lahala min na yan a ye caman faamu a la donc ni Dunbiya sela ka na a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko ci bɛ se citigi fɛn ye donc an ka laɲini kɔni ye o ka se ka dɔ fara chambre froide hakɛ kan hali n'u sela ka tɔni 10,000 tɔni 20,000
jɔ an ye en tout cas a kɔni bɛ fisaya filière acteur bɛɛ ma. An balimaw kulu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kabini Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la ni a y'a sɔrɔ jamanadenw yɛrɛw ka yɛrɛmarakulu bɛ min ye jafariya walew kɛ ka dama kasi do kobe la jamanakuntigi kama o ye nin kulu de ye. Hali ni a waati a kɛra i n'a fɔ yɛlɛbɔnna jamanadenw caman yɔrɔ la ka ɲɛsin ninnu ma k'u ye damakasi min kɛ ka jamanakuntigi nɔminɛ jo sariya tigilamaw ni kiri nɔbɔbaw ɲɛkɔrɔ k'a ye jamana janfa baara min tun kalifalen don a la a dɛsɛra o la wa ko a ka taa jaabili kɛ wa k'u b'a ɲini yɛrɛ a ka fanga baara bɔjɔ o kulu in de welela anw fɛ Mali kɔnɔ kabini don tɛmɛnenw na aw b'a joona bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali dɔw ko BIPREM fasoko ni BIPREM fɔra dɔw yɛrɛw ko ninnu ye plainte donnaw de ye plainte o de ye damakasi ye kobe la o BIPREM maaw tun ye kunnafonidilaw wele an ka jamana marabolo ɲɛmaw ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min dilan n'o kɛra sabu ye ka kɛ tasibila yɔrɔ ye ka ɲɛsin an ka jamanadenw minnu ni tora faso kumabɔli la waati min na malidenw tun ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ko bɛɛ o ka se ka sinsin Mali kɔnɔ min ye binkɛnɛjɛni fanga ye o ka bɔ anw fɛ yan o min n'o taabolo de tun talen bɛ Général Musa Traoré fɛ yɔrɔ kofɔlen min dilala an ka jamana kɔnɔ tasibila bolo ma maa fatulenw ye an k'o de ma ko pyramide de souvenir jɛrɛ in kɛra yen de BIPREM maaw y'a jira k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Kidal sigibaw minnu ye Kidal halaladenw ye olu yɛrɛw haminanko wɛrɛ t'u la miiriya wɛrɛ t'u la ka se ka Mali drapeau yanga ka Mali ka maliya ko sinsin ko mun de y'a to maliden minnu sigilen bɛ Mali fan wɛrɛw la i n'a fɔ an ka duguba kɔnɔnaw fo ka se dugumisɛnw ma ninnu tɛ wuli ka dɛmɛ don Kidal sigibaw ma nka ko ni bɛɛ lajɛlen sigira banbagaci marifatigi minnu hakilila k'a fɔ Kidal ye olu ta ye ko ninnu ja bɛna fariya an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ min b'an bolo ka o tufa ka bɔ Mali bolo ko waati de sera malidenw ka wuli i n'a fɔ cɛ kelen ka taama kɛ ka taa fo Kidal o taama in ko maliden bɛɛ lajɛlen de ko don taali min bɛna kɛ Kidal ko laɲini wɛrɛ t'a la k'a ɲini banbagaci marifatigiw fɛ kɛlɛ ka jigi so malidenw yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn minɛ Mali ka maliya o ka se ka sinsin wa tɛrɛmɛli yɛrɛ wɛrɛ t'o la nin de tun ye BIPREM maaw ka lase ye hali ni a y'a sɔrɔ u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Lasine Jawara ye a ko nin baara in bɛna kɛ waati min na u kɔni ma don fɔ a la nka k'u kan ka wulikajɔ kɛ don nataw la tɔnjɛkulu caman de bɛ Mali kɔnɔ a bɛ se tɔnjɛkulu 100 yirikaw caman ma association ni regroupement u bɛna se olu ma da sumusumuni bolo ma n'o forila ni taali kan ka kɛ waati min na Kidal kɔnɔ o taali don a bɛna ganse jamanadenw ye nka an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw walasa aw ka se ka bɔ nin ko in joona BIPREM fasoko nin ye kulu min n'u ye maa caman wele kiri la a kɛra jamana nafolo jugujuguyalibaw ye o a kɛra maa minnu yɛrɛw ye faso janfa wa a dɔw kɛra u ka kunnawoloko ye au BIPREM bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali u ye ɲɛfɔli min kɛ malidenw o kɔrɔfɔw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o kɔrɔfɔw lamɛn. N'i y'a ye BIPREM ye aw wele bi BIPREM ni a jɛɲɔgɔnw ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ association tɔw an ka ca kosɛbɛ an bɛ association 100 ni kɔ la bi nka a ma nɔgɔya dɛ an ko ko mɔgɔ damadɔ ka ye kɛnɛ kan bi o mɔgɔ damadɔ kɛra mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ye an ka se ka kuma tɔw tɔgɔ la k'a d'a kan gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya minnu don a ye maliyɛn kelen kelenna bɛɛ tɔɔrɔ kabini bi ma se a bɛ san 60 bɔ bi kabini anw ye indépendance ta tuma min na 1960 o 63 wagati san 3 o kɔfɛ o daminɛ dɔrɔn début d'année la kɛlɛ fɔlɔ minnu wulila Mali la a bɛ fɔ o de ma ko kɛlɛ minnu wulila Kidal fan fɛ minnu b'a fɔ ko olu b'u ka indépendance nɔfɛ kabini kɛlɛ bɛ wuli k'a kɛ kuma ye k'a kɛ mankan ye fo ka taa se maramafɛnw tali la ka na ni fagaliw ye an y'o de la kɔlɔsi jamana kɔnɔ su mun bɔra a cayara kosɛbɛ o waati ni sisan cɛ san 60 kɛlɛ kelen bɛ sen na 1963 2023 a tɛ ka ban n'i y'a la kɔlɔsi fana minnu bɛ kɛlɛ la olu bɛ kɛlɛ la ko u b'u yɛrɛ ta mun ɲini anw yɛrɛ hakili la i tɛ se k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ ta k'a sɔrɔ i tɛ degun kɔnɔ mun b'a to a bɛ f'i ma ko i tɛ maliyɛn ye maliyɛn si ma deli k'a bila kɔnɔ jamana kɔnɔ ko i bɛ mɔgɔ min bɛ bɔ Mopti i bɛ bɔ Kidal ou bien i bɛ bɔ Tombouctou k'i tɛ maliyɛn ye donc o yɔrɔ kosɔn
a bɛ tɔ kɔnɔ ko e ye maliyɛn ye e bɛ k'a bila kɔnɔ ko e tɛ maliyɛn ye e bɛ maramafɛn ta sugu bɛ bɔ anw fana k'o de la sa an fana bɛ wuli an maliyɛn tɔw a ka kan droit b'anw fana bolo ka wuli k'a fɔ bɛnbaliya min bɛ sen na olu fan fɛ k'u bɛ kɛlɛ kɛ k'olu bɛ bɔ mali la ni bi an bɛ don min na ko bi ni maliyɛn ko k'a bɛ taa yen maliyɛn tɔw ko k'a bɛ bɔ région na ka taa Kidali i donni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o b'i tɔɔrɔ ni kuma caman ye hali an ka faama minnu b'an kunna olu tagatɔla a ma nɔgɔn u b'u tɔɔrɔ ni kuma caman ye o de y'a to kɔsa in na diɲɛ ko ɲɛnabɔbagatigiw caman bolila ka na nin février kalo tile fɔlɔ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ mali la k'u ɲɛsin Kidali ma k'olu bɛ taa ka taa delili kɛ ko kɛlɛ ka ban k'a d'a kan olu bolo kɛlɛ kan ka lajɔ tan nka il faut que dɔw de ka kan ka taa deli mɔgɔ m'anw deli koyi anw tɛ deli a bɛ k'anw de la kuma bɛɛ an b'a muɲu donc an k'o la sa baasi tɛ komi ni kɛlɛ in bɛ sen na fɛn tɛ fɔlɔ anw tɛ deli a bɛ mun delilikɛlaw kɔnɔ k'anw de jo t'a la la mais anw fana ye jamana kɔnɔ den de ye anw ye civil de ye anw ye association de ye anw t'a fɛ an ka jamana ka tila n'an t'a fɛ o ka kɛ an bɛ mun kɛ an b'an seko de kɛ anw tɛ marifa ta an tɛ bere ta an tɛ muru ta an tɛ gabakurun ta nka an b'an fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko marche blanche dɔw bolo dɔw b'a fɔ marche verte mais an bɛ marche populaire dɔ de sigi sen kan ni ala sɔnna ko mɛn ta tɛ bilen k'o lawuli an maliyɛn an dɛsɛra cogo cogo an kana jigin mɔgɔ miliyɔn kelen kɔrɔ an ka wuli ka don Kidali k'a jira k'a fɔ Kidali y'anw ta ye Mali bɛɛ y'anw ta ye Kidali dɔrɔn tɛ o mais an b'a daminɛ Kidali de la k'a jira jamana bɛɛ de ye an ta ye le Mali est unique o de kosɔn an y'aw wele ka aw ladɔnniya aw k'a dɔn k'a fɔ ko mɛn ta tɛ bilen n'i y'a ye an tɛ se ka don fɔ aw ye bi immédiatement k'a d'a kan an kelen tɛ se ko la même n'an b'a association kɛmɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ fo an ka se tɔw fana ma ka sɛbɛn bil'u ma k'a ɲɛf'u ye ni ne b'an kɔnɔ k'a kɛ maliko la walasa mankan in ka se ka ban ka d'a kan minnu bɛ dɛmɛ ni na ka Kidali dɛmɛ n'i y'a ye région kelen o bɛ jamana kunturu bɛɛ la sen samara ka nin cogo la tan bɛɛ dɛsɛr'u la dɛmɛbaga de b'u la o mais dɛmɛbaga min fana b'u la olu b'a dɔn k'a fɔ k'anw fana ye jamanaden de droit de b'anw fana bolo n'an wulila don min na an ma marifa ta an ma bere ta an bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ ka d'an ye Mali la k'a jira jamana kɔnɔden tɔw la k'a fɔ an ser'u ma de an ka bɛn mais n'an y'o wulili fana kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɛ o an bɛɛ a bɛ fɔ min ma ko sigi ka fɔ an bɛ jɛ ka fɔ kɛ an bɛ kuma dialogue bɛɛ kɛ an tɛ ban dialogue ma cogo si la nka an tɛ se k'a to de an sigilen bɛ kuma bɛɛ marifakan de bɛ bɔ la kuma bɛɛ marifakan ye o y'an tɔɔrɔ a y'an somɔgɔw tɔɔrɔ a y'an jɛɲɔgɔnw tɔɔrɔ a y'an balimaw tɔɔrɔ hali sigiɲɔgɔn jamana ninnu olu ka mɔgɔ minnu bɛ na k'olu bɛ na anw dɛmɛ u bɛ na bɛn ka don jamana kɔnɔ olu bɛɛ bɛ tɔɔrɔ parce que olu fana ka jamana kɔnɔdenw ni bɛ to a la kuma dɔw la donc tiɲɛ na an tɔɔrɔla anw malidenw o yɔrɔ de kosɔn an ko an b'an fara ɲɔgɔn kan anw bolo fɛɛrɛ jɔnjɔn kelen min bɛ se ka sɔrɔ nin ko la sisan n'an y'an fara ɲɔgɔn kan caman ka taa don Kidali k'a fɔ Kidali ka fɛn fɛn bɛ yen k'a d'a kan n b'o yɔrɔnin perepe latigɛ fɔlɔ Kidali bɛɛ tɛ kɛlɛ in na koyi kɛlɛ in ye mɔgɔ damadɔni de ye minnu ye marifa ta mais Kidali population bɛɛ ka fɛla tɛ kɛlɛko in ye donc n'an taara fara olu fana kan k'a jira k'a fɔ anw minnu bɔra région tɔw la Kidali y'an ka région de an na don nin kɔnɔ an n'aw bɛ se ka kuma aw kɛlɛkɛlaw an ka bɛn fɔ la aw bɛ fɛn fɛn nɔfɛ n'a a bɛ se ka kɛ jamanako la an b'o kuma fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ comme n y'a vice président y'a fɔ cogo min na depuis premier BS Jara k'a sɔrɔ an m'a bila n kɔnɔ k'an wajibiyalen don ka taa fɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ alors que an dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ k'a ban pewu bɛɛ ka lafiya an k'an ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma sa n'an m'an ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma don o don mankan don o don kɛlɛ don o don fagali tiɲɛ n'a dɔ kɛra o la jamana tɛ se ka développer cogo si la k'o to yen donc an bɛ wele de bila maliyɛn bɛɛ ma o la bɛɛ k'a bila i kɔnɔ sɛbɛn bɛ ci mɔgɔ caman ma an pɛrɛla ka ban nka an tɛ se ka dati fɔ mun na n'i ye dati dɔ fɔ sisan u b'a fɔ u m'an bonya n'u ka tɔn wulila ko k'u bɛ nin kɛ an b'a fɛ ka bɛɛ de bonya ka bɛɛ sago don a la an tɔw bɛ kuma dati saba min b'an bolo le plus tôt possible k'o proposer u ye an bɛ jɛ dati kelen na k'an ka marche blanche kɛ n'ala sɔnna lafiya ka don an ka jamana kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko BIPREM Fasoko ani association minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ de filɛ ɲɔgɔn fɛ nin anw minnu welera k'anw ka kuma tɔw tɔgɔ la an bɛ tɔn 100 ni kɔ bɔ bi association ko la nka bɛɛ tɛ se ka na mɔgɔ 5 nana bi an y'an sigi ka kuma k'a yira u la k'a fɔ ko mun bɛ sen na a bɛ fɔ min ma ko ka hakililajigin kɛ mɔgɔw ye ka ni ka mɔgɔw ladɔnniya alerte la k'a fɔ ko tiɲɛ na a bɛ san 4 bɔ bi anw bɛ fɛɛrɛ ɲini na bɛnbaliya mun bɛ jamana kɔnɔ n'a a source bɔra a jubaju bɔra nord fan fɛ an bɛ se k'a ban cogo di su cayara mankan cayara anw ko fɛɛrɛ kelen pe min b'a la sisan
en société civile mun be an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ mun na maliyɛn bɛɛ ka hɛrɛ bɛ mun na an ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka marche kɛ marche populaire n'a bɛ fɔ a ma ko marche blanche taama belebele maliyɛn bɛɛ ka bɔ ni an dɛsɛra maliyɛn mun bɛ bɔ a ka kɛ maliyɛn miliyɔn 1 ɲɔgɔn ye an k'an fara ɲɔgɔn kan ka don Kidali kɔnɔ k'a yira diɲɛ na diɲɛma la k'a fɔ Kidali ye anw ta de ye an maliyɛnw ta de ye minnu fana bɛ Kidali an minnu tɛ Kidali an bɛɛ jɛ don donc an ka fɛrɛ kɛ o waati kɔnɔ ka jamana bɛnbaliya ban a tɛ ban ka sɔrɔ dɔ ma wuli k'a kuma fɔ a bɛ san 60 bɔ bi kabini 1963 fo kana se 2023 ma mɔgɔ damadɔ de bɛ wuli ka mankan ci k'a fɔ ne bɛ nin de fɛ nin de ka di ne ye e bɛ fɛn fɛn fɛ e b'o sɔrɔ e ko ko e ma fa fɔlɔ donc anw minnu tɛ ka kuma an mɛnna kumabaliya la anw minnu tɛ ka wuli an mɛnna wulibaliya la fo sisan de sa an k'a jate minɛ k'a dɔn minnu b'o olu kɔkɔrɔ anw ka ca ni olu ye mais minnu b'o kɔkɔrɔ olu tɛ se ka anw yɛrɛ tɔw jate jamanaden ye ka ko to an ta la n'an fana ma wuli k'an mankan bɔ k'an ŋaniya yira an tɛ fangalako kɛ an tɛ mɔgɔ nɛnɛ an tɛ mɔgɔ bugɔ an b'a bɛɛ kɛ bɛn de kɔnɔ nka fanga bɛ jama de la o de ye diɲɛ fan bɛɛ sariya ye mɔgɔ si tɛ se jama mana wuli k'a bɛ mun nɔfɛ k'i bɛ jama balo la jamanatigi tɛ se k'o kɛ communauté internationale tɛ se k'o kɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw lanbɛn de nɔfɛ n t'a d'u ma o ma deli ka kɛ fɔlɔ donc mun ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ n'o ye wulili ye anw b'a fɛ an ka jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an tɛ se k'a kɛ da an kelen fo an ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ compter aw yɛrɛ kan aw minnu ye presse ye aw minnu ye média ye Mali la bi aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni ci fɔra aw ye jamana kɔnɔdenw b'a mɛn minnu bɛ kɛnɛma fana b'a mɛn walasa an ka ci in ka se ka taa a ka taa yɔrɔ jan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko mɛn ta tɛ bilen an bɛ wuli an bɛn n'o kan nka an tɛ se ka wuli ka mɔgɔw wele ka dati fɔ mɔgɔw ye ka sɔrɔ an tɔw fana association ani maliden tɔw an n'olu ma kuma bɛɛ ka kan Mali tigiya la bi on est tous des citoyens donc an kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dati mun fɔ dati b'an bolo mais an bɛ ci di tɔw ma ka dati f'u ye n'u sɔnna o dati olu ma an bɛ bɔ k'a fɔ ko bɔli tɛ kɛ o tɛ dɛ dati de bɛ ɲini an ni tɔw ka bɛn a kan sinon bɔli an b'a kɛ o de kun don aw ni ca ni baraji ne tɔgɔ Lasine Jawara président de l'UPREM faso. An balimaw nin ye dabalibankoba de min kɛra Bamakɔ yan dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma da jamana foroba ca kama dɔw yɛrɛw bɛ u dahirimɛ ɲini u ka bololabaaraw de la bololabaara fana ka ca kosɛbɛ hali mobili boli o ye bololabaara ye maa minnu bɛ maaw ka fini dontaw gosi fini paselaw nin bɛɛ ye bololabaara ye hali mɔnikɛlaw baganmaralaw nin bɛɛ ye baara ye baara min ni kɛyɛrɛ ye baaraw don wa ni ye an ka jamanadenw lajɛ bi ko baara min kɛbaga ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ bi k'o ye sɛnɛkɛlaw de ye nansara sɛgɛsɛgɛlikɛba dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni ye maliden ta 100 la ko maliden maa 80 ɲɔgɔn k'olu ye sɛnɛkɛlaw de ye minnu bɛ an ka jamana duguba ni dugumisɛnw kɔnɔ n k'o de ma ko 80% des Maliens sont des résidents dans la campagne ko sɛnɛkɛlaw kɔfɛ mɔnikɛlaw baganmaralaw ka sɔrɔ ka se baara tɔw kɛbaw ma o mɔnikɛlaw yɛrɛw ka daga kofɔlen dɔ de bɛ Bamakɔ yan nin yɔrɔ in a welela ko bozow ka daga aw b'a dɔn k'a fɔ bozow olu taalan ye min ye o ye jɛgɛ jurali de ye ka bɔ jiw kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ daga bɛ bozow fɛ Bamakɔ yan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko o bozo daga de jenina o jenini min kɛra kari tɛmɛnen k'a kɛra wɔyɔba ye hali u bolofɛnw ko foyi ma bɔ a la a bɛɛ de jenina an ye kibaruyaw yɔrɔw sɔrɔ ka bɔ maliden dɔw da minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ nin kɛra tiɲɛniba de ko hali maa dɔ nin tora a la nka do kibaru lamɛnbaw nka walasa aw ka se ka faamuyali kɛ bozo daga min jenina nin bozo daga kofɔlen ko bozo daga min jenina o bozo daga in k'a bɛ Bamakɔ yan de maa caman bɛ ɲininkali la ko bozo daga jumɛn don walasa aw ka lamɛnli kɛ an ka do kibaru lamɛnbaw anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kan Mohamed Jose Traoré ale taara ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in yɛrɛ kɛra cogo di malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mohamed Jose Traoré ka kɔrɔfɔw lamɛn. Rajal ni wagati ninnu ni o sera ni o ye fonɛnɛ ban waati ka don fitini masurunya la a ka ca Ala fɛ min ye tasuma kasara ye o bɛ caya anw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ye an taara karidon février kalo tile 12 san 2023 fajiri seliw bannen kɔfɛ an ka babili kɔrɔ min bɛ anw fɛ yan Bamakɔ yɔrɔ bɛ yen ko namasa dankan o namasa dankan in jirifeerelaw bɛ yen yiriden fasuguya o fasuguya i bɛ a feere yɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ in na i mana tɛmɛ o kan k'i kunda bakɔnɔna kan
Kimbe ni oye bozo kin jibe yoro yoro akacha ala fe ambalma bozo lakaw obebe ulu dagaroma ni kasara indi usoro ni oye tasma kasara yi kakeni karidoyi février kalo o kleta ani flado samba fla ani samwa ani saba fajiri selu masurunyala tasma de barla ka balawke ka bɔ bugu dɔ la ni ka bugu dɔ minɛ fo ka na kɛ a ye bugu bɛɛ lajɛlen jeni wa kasaraw yɛrɛ bonyana kosɛbɛ ka sababu kɛ maa ni tora a la hali an balimamuso dɔ ni a cɛ olu bɛɛ lajɛlen ni tora ko in na ka taa se maa fila fo ka taa se maa saba wɛrɛ ma bagan caman o jenina nin yɔrɔ kofɔlen in na ka taa se suma caman ma a tiɲɛni dakun bonyana kosɛbɛ an kɔni ye kibaruya in mɛn waati min an wulila ka se kɛnɛ in kan an ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu olu filɛ nin makɔrɔ salamu alaikum. Waalaikum salam tula somɔgɔw bɛɛ an ni fama an dabila n ba. Sigi tɔgɔ fɔ an ye wa. N tɔgɔ ye Amadu Jirɛ. Amadu Jirɛ bi an sera namasa danga na bozo daga min bɛ yen ni i tɛmɛna namasa danga jiriden feerelaw la ka na ka pɔnni tigɛ bozo daga min bɛ yen ni a bɛ dugu kɔnɔna ni ba cɛ a b'o o camancɛ la an y'a ye k'a fɔ tasuma kasara ye aw sɔrɔ bi an ye kibaruyaw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ni tora a la yala tasuma ko in a nana nacogo jumɛnw na i bɛ se ka dɔ fɔ an ye ko in na wa. N bɛ se ka dɔ fɔ an ye awa tasuma ko in kɔni komi fayiri in na an yɛrɛ solila ka wuli ka taa fayiri seli an bɔra fayiri seli la ka na so kɔnɔ tasuma wulila tasuma wulila an bolila ka na ko an bɛ fa cogo ɲini a na mɛ o waati yɛrɛ tasuma yɛrɛ bɔra yɔrɔ kelen yɛrɛ min na awa an ma se k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kelen mɛ kɔfɛ u k'a bɔra bugu dɔ la yan a ye bugu tɔw minɛ komi yɔrɔw nɔrɔnɔrɔlen don ɲɔgɔn na a ye bugu tɔw minɛ an kɔni ye mɔɲɛ bɛɛ kɛ ka pɔnbe mɔgɔw wele olu fana nana waati min na u ma se ka don yɔrɔw kurunnen don olu fana ma se ka don ka na faali kɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ kɔni si ma damajira bɛɛ kɛ cɛ ni muso bɛɛ ye misiw ta an b'a fa fo ka taa fanga dɔgɔya a fanga dɔgɔyara pɔnbe mɔgɔw fana nana fara an kan ka a tɔ fa a kɔni ni bɔra a la an yɛrɛ ye min y'an ɲɛ na ni maa salen la o bɛ se mɔgɔ saba ma parce que dɔ n'a a muso olu tora a la dɔ bɔra dingɛ kɔnɔ o yɛrɛ kɔni ayiwa ala cɛya ni musoya dɔn o gɛlɛyara mɛ kɔfɛ kun u ye kelen fana bɔ k'o ye muso ye o bɛ se mɔgɔ naani ma. minnu ni tora kasara in na yan maa bananenw don. maa bananenw ta ni mɔgɔ fila kɔni mɛ u k'olu ma sa kɔni mɛ u bananen don u k'o ma sa k'olu ma sa mɛ u dɛkunnen kɔni don u taara n'olu ye pɔnbe mɔgɔw taara n'u ye. yala an y'a ye k'a fɔ kɔni hali ni ko kɔfɛ buguw bɛɛ jenina aw ka minɛn fɛn o fɛn bɛ yan an ɲɛ b'a la k'a fɔ foyi ma bɔ fini ma bɔ samara ma bɔ balo ma bɔ hali baganw an y'a ye k'a fɔ hali baganw jenina. hali ne yɛrɛ ka saga saba dalen a bɛɛ sara dɔw ta 6 dɔw ta 4 dɔw ta 7 fɛn o fɛn kɔni bɛ hali moto telimanitigi minnu bɛ yan fɛn o fɛn kɔni bɛ daga in kɔnɔ a bɛɛ taara kɛra tiɲɛni ye dɛ. an y'a ye k'a fɔ a tiɲɛni barika bonyanen hali aw ka balo a bɛɛ jenina aw t'a dɔn balo min yɛrɛ bɛ kɛ balo yɛrɛ ye sini. Allahu akbar. Yala welekan jumɛn bɛ e bolo ka ɲɛsin jamana marabaaw ma o ni jamanaden ɲuman minnu bɛ yen k'a fɔ o kulen bɛ an na nin waati in na. kan min bɛ n fɛ ka fɔ a ye an kɔni b'a ɲini silamɛw fɛ ala kama kira kama ani jamana ɲɛmɔgɔw u k'an dɛmɛ n'o tɛ se kɔni t'anw ye koyi hali bugu minnu bɛ ne ni hali ka jɔ ka siyɔrɔ sɔrɔ bi a fini tɛ mɔgɔ bolo yan bi hali dayɔrɔ a tɛ den bolo a tɛ bangebaa bolo u k'an dɛmɛ ni silamɛ minnu bɛ yen n'o olu bɛ silamɛw dɛmɛ u ka se k'an dɛmɛ n'o tɛ kɔni foyi kɔni t'an bolo ala sago sago. makɔrɔ salamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatulah. sigi tɔgɔ fɔ an ye. ne tɔgɔ ye Muhammed Ɲare. yala i bɛ se ka jidili kɛ nin laseli in na wa. an kɔrɔkɛ ye kuma min fɔ ko in kɔni kɛra ten farida na tasuma wulila mɛ mɔgɔ min y'a bila ou bien a wulila cogo min an m'o dɔn an kɔni m'o dɔn fiyewu mɔgɔ bɔlen seliyɔrɔ la dɔrɔn mankan de wulila bada fɛ ko tasuma wulila an se ye min an y'o kɛ an kɔni faamaw wele pɔnbe nali gɛlɛyara dɔɔni nka u kɔni farala an kan u nana sɔrɔ an yɛrɛ an se kɛ n kɔni bɛ min ɲini silamɛw fɛ u k'an dɛmɛ ala ni kira kama parce que ko in a ma nɔgɔya
balo yɛrɛ sini tɛ dɛ hali sina balo tɛ mɔgɔ bolo wallahi fini tɛ yen siyɔrɔ tɛ yen dumuni tɛ yen wari tɛ yen mɔgɔ caman ka wari tununa foyi de ma bɔ ni maa y'a fɔ i ko fɛn bɔra a ye kalon tigɛ a maa si tɛ yen ko min ka dɔrɔmɛ kelen bɔra moto jenina finiw jenina baganw jenina balo jenina wariw jenina wallahi dɔrɔmɛ kelen t'an bolo wa tasuma bɔcogo an kɔni tɛ ɲɛsi don an na kɔni kɛra wa mɔgɔ tora a la koyi ne bɔra a la mɔgɔ jenina mɔgɔ banana mɔgɔ sara o kɔni a jenini kɛra yɛrɛ de tiɲɛni i bɛ miiri tiɲɛni o tiɲɛni na ni a bɛ se adamaden ma a bɛɛ y'an sɔrɔ i bɛ miiri tiɲɛni o tiɲɛni na n'a bɛ se adamaden ma a bɛɛ y'an sɔrɔ parce que ne bɔra ko kɔrɔ o tɛ ko gansan ye an kɔni t'a tigi dɔn nka an b'a ɲini jamana maramɔgɔ fɛ silamɛw adamaden fɛn o fɛn min bɛ se k'an dɛmɛ a ɲuman balo dumuni fini an mago b'a bɛɛ la u k'a kɛ ala ni kira kama u k'an dɛmɛ ɲɔgɔn an degunnen don siyɔrɔ t'an bolo balo t'an bolo dumuni t'an bolo hali ji ɲuman t'an bolo hali ji ta minɛ t'an bolo a ka haramu foyi de tɛ k'an bɛ min ɲini adamadenya na k'o ye dɛmɛ k'a bɛ mɔgɔ bolo yan a bɛ minnu bolo a ma minnu sɔrɔ ɲɔgɔn maa o maa bɛ yen n'a ye takuma in sɔrɔ a kelen ka dɔrɔmɛ ma bɔ ni min ko a ta bɔra a ye kalo tigɛ maa si tɛ yen ko min ta bɔra a ma bɔ bi a ma bɔ sini fanga yɛrɛ min bɛ tasuma na an tɛ se ka gɔrɛ k'i b'i ka fɛn bɔ i tɛ se ka bɔ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ de ɲini o yɛrɛ ɲini kɔnɔna na dɔw tora a la dɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la hali olu minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka fura san ka d'u ma bi a wari tɛ yen an kɔni b'a ɲini diɲɛ maa bɛɛ fɛ silama ko ni ko tara de an bɛ dɛmɛ bi sɔrɔ diɲɛ maa ma bolo an mago bɛ dɛmɛ de la an mago bɛ dɛmɛ de la a kɛra diɲɛ maa ma faama o fan dama mago bɛ dɛmɛ na a y'a fɔ jamana mɔgɔw ye faama minnu bɛ yen u k'i janto an na u k'an dɛmɛ anw siyɔrɔ de ye yan koyi anw n'an ka denbaya bɛɛ diɲɛ foyi t'anw bolo taa yɔrɔ t'anw mun na an bɛɛ bɛ bamakɔ kanu de fɛ wa o kanu kelen n'anw sigi yan wa siyɔrɔ t'an bolo koyi ni so b'an bolo an tɛ sigi yan dɛmɛ t'an na dɛmɛ yɔrɔ t'an na jigiya t'an na ni maa o maa y'a fɔ ye foyi t'anw bolo anw jigi ala ni kira ni ba in de ye baji n'anw jigi sojɔyɔrɔ t'anw bolo k'a fɔ an bɛ taa yen k'an bɛ taa u kana an dɛmɛ n'an bɛ se ka min k'an ye dɛmɛ min k'an siyɔrɔ ko ni balo ko ni dumuni ko ni fini ko la u k'o k'an ye maa o maa tulo mana nin mɛn u k'o k'an ye an kɔni bɛ min ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye nin ye n'o tɛ siyɔrɔ t'an bolo dɛ dumuni tɛ yen ji tɛ yen siyɔrɔ tɛ yen hali denmisɛnninw bɛna fini min dura bi laha tɛ yen i y'a faamu an kɔni bɛ welewele da diɲɛ bɛɛ de do koyi min bɛ kɔ min bɛ maa o maa ka dɛmɛ b'an sɔrɔ u ka an dɛmɛ ala ni kira kama o kama bɛɛ n'a ka dɛmɛ don an fa n'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka ɲɛma ni o ye Jose Traore ale kɔni ye kibaruya in mɛn nka a bɛ bana dilan kan nka a ma sigi ka sababu kɛ a ye an wuli a nɔgɔni na k'a fɔ an kana ale balima bozow lajɛ n'a sɔrɔ u ka lahalaya bɛ cogo di bada la ni maa min bɛ fɛ ka dɛmɛ se aw ma lahala aw bɛ se ka lasɔrɔ nɛgɛjuru siraw la wa awa nɛgɛjuru siraw b'an bolo nɛgɛjuru siraw b'an bolo ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira bɛ yen o ye 79 15 49 26 o ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye n kɔrɔkɛ fana ta bɛ yen 15 31 terrain 52 75 31 terrain 52 an balimaw hakili la aw bɔra ka an balima ninnu lamɛn minnu bɛ ka fɔ u ka yɔrɔw jenina bozow don u sigiyɔrɔ bɛnnen don namasa danga ma bi kɔni nin lajarabi y'u sɔrɔ ka da latigɛ n'a cogoyaw kan u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna balow jenina baganw kɔni o kuma tɛ fɔ adamadenw ni tora la u ka nafolo bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ka sababu kɛ ni kasara in ye u ye damakasi kɛ ka ɲɛsin jamana marabaw o ni baɲumankɛ kolo minnu bɛ ka fɔ u bɛ jamana kɔnɔ ani maliden ɲuman minnu bɛ jamana kɔ kan n'u bɛ ka lamɛn nin waati in na hakili la u y'u ka nɛgɛjuru sira fɔ ni aw mago b'u la a bɛ se ka u sɔrɔ o la walima a bɛ se ka weleli kɛ Elhaji Jose Traore ale ka nɛgɛjuru sira la ni o ye 76 06 60 66 76 06 60 66 a k'an bɛn sababa ma. an balimaw aw bɔra ka nin maa ninnu ka damakasikanw mɛn tiɲɛni kɔni kɛra nka u y'a jira na k'a fɔ u mago bɛ dɛmɛ la aw minnu bɛ yen ni aw ye limaniya jɔn ye ni maaw bolofɛn tiɲɛna nin cogo la a kɛra cogo o cogo hali balo hali fini don ta nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni ninnu mago b'a la bi dɛ ni maa minnu bɛ fɛ k'u dɛmɛ aw bɛ se ka Elhaji Jose Traore wele a ka nɛgɛjuru sira la 76 06 60 66 76 fu ni wɔɔrɔ 60 ani 66 walima Rasjal min yɛrɛ bɛ ka do kibaru lase 78 69 13 16 78 69 13 10 ani 6 ni dɛmɛ ninnu sera a kɛra Rasjal ye o a kɛra Jose Traore o n'aw ye dɛmɛw di
bozow bolofɛn minnu tiɲɛna nin cogo la a y'a lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka dɛmɛ kɛ dɛ ka da ka nin tiɲɛni dagosi bonya na dɛmɛ kɔni n'a sera a kɛra Arasjali o a kɛra Jose Traoré o ni Ala sɔnna ma dɛmɛ in an na se yɔrɔ la inshallah. An balimaw an ka bi don kibaru a bɛna fori ni kibaruya min ye aw b'a dɔn k'a fɔ baramuso Burahima Dunbiya nin ma kofɔlen Ala ye sɔrɔ d'a ma ka manja d'a ma ka diinɛ d'a ma ne hakilila k'a fɔ hadamaden i bɛ fɛn o fɛn ɲini duniya kɔnɔ ni nin saba bɔra la ne ma kun ye Burahima Dunbiya min ni ale ye cakɛ bonda ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko société baramuso walima société Aminata Konate a ye hakilina dɔ ta anw ka kumabɔ in kan kumabɔ min n'an ko a ma ko radio Bɛnkuma o radio Bɛnkuma min bɛ do kibaruya lase ka wele bila alikuranɛ jɛturaw ani alikuranɛ dɔnbaw a kɛra denmisɛnw ye a kɛra maakɔrɔw ye u kana ɲɔgɔndanba kɛ an ka nin kumabɔ in kɔnɔ o ɲɔgɔndan baara dɔ de tun bɛ sen kan tɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na alikuranɛ kalanbaw ko ni maa min ye se sɔrɔ bolimafɛn sen fila n'an ko a ma ko moto jakarta o bɛ di danganw bɛɛ lajɛlen bɛna garisɛgɛ minɛnw na min n'a nafa ka bon kosɛbɛ nka maa caman kɔni buru na fɔlɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kuranɛ kalan baaraw la baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya bɛ an ka kumabɔ ɲɛmɔgɔ de bolo Modibo Jalo seereya dɔw sɔrɔla ka bɔ radio Bɛnkuma yɛrɛ a ka cakɛ bonda kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don diinɛ ko ani alikuranɛ matangali ni alikuranɛ sankɔrɔ tali alamisa o alamisa nka fɔ ka da tulo ka malidenw nin bɛɛ lajɛlen sabu ɲuman o ye baramuso Burahima Dunbiya de maa min ye i ka ɲɛnamaya bɛɛ di Ala ma ka tila ka kuranɛ kalan k'o yakubaya an ka jamana kɔnɔ maa caman kɔnna ɲɛ dɛ nka a fana jɔda ka bon bi kosɛbɛ alisilamɛya diinɛ dɛmɛli la nafolo min bɛ ka bɔ nin ko in na Ala ka kɛ hɛrɛ nafolo ye Ala kana fɔ a baraji kɔ dɛ seereya minnu sɔrɔla alikuranɛ kalan in kɛnɛ kan o seereyaw filɛ. Ayiwa welekan min kɔni bɛ o de an ka jigi sɛmɛ Ala la o de ye welekan fɔlɔ-fɔlɔ ani fana ka cɛsiri kɛ ka kuranɛ kalan waati bɛɛ alhamdulillah a ye dɔ fara an ka kɔntan kan kosɛbɛ wallahi an bɛ dugawu kɛ Ala ka a sinsin a bɔra nafolo min na Ala ka a barika Ala ka caman bila nɔ na sini kiyama Ala ka kɛ fɛn ye fɛn min ni Ala bɛ bɔda kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen inshallah taala. Bon ne y'a durusi Nadi Hamlatul Quran n fancini bolo a ka yɔrɔ bɛ jikɔrɔni kuran mais sisan ni waati na n bɔra yen tɛ yen mais kuma kelen kelen bɛ to ka taa yen ka segin. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mohamed Adam Jallo. Ebi Ala ti kɛ ne dɔ de dɔ bɔ yala ko dun hotu dun yopuma quoi ko dun hokima passe. Aw hanu foti. Ejinari. Ko 5000. Ebi so Ala jabi a garo ya de demi final. Adani dun yala ko dum woni ko weltare ko hebuda e majju weltare Ahmad Adam aw bi bo ni so jara ko se mi alatam ay ngon siren tenni ne be krange musabu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh to Abdurrahman Dia ngagila tay mo ndoro alhamdulillah ma alatam mo le be ko ke kanani na do fa ala lat kere do mais ni abli kuna ko fenere de do ibe senge ni abli kuna ndoro ide la passer ga teme ibe lafiya ko alhamdulillah ma alatam amana ya togo to ma alatam Allah sona bone be kalange markaz Toyibala ne mo raja chamake mais ngon be mu fodora ala la tiga soro parce que ngum maskina ngum na talon tanto mais alhamdulillah lay mun kewde kay ama bla ala kamina ngono don tene la alhamdulillah mo me do fene ke buramay rabbi abi mun ala ka nyonaw chaanga jamana kono bo no lu nu masiga famu toujours ala bi la jarabitene mais ni ya don ni nyo ala bi sega ke abi koromo ka lede ibe mu fo ni ya tanu a caman bɛ ala bolo la dɔ la i ni miiri fɛnɛ i delila ka pasi ka tɛmɛ mɔgɔ dɔw delila ka bi mais n'i ma dɔn ko ala de y'a kɛ k'a dimi ou k'a kɛ fɛn wɛrɛ i bɛ sɛgɛn n bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka sabali d'an bɛɛ lajɛlen ma inshallah. Ne tɔgɔ Ayubu Fofana ne bɛ ala tanu kosɛbɛ ala de kɛra sababu ye ka ne tɛmɛ fɔlɔ la a deli nabɔ filanan in na o la n bɛ ala tanu kosɛbɛ sinon n'a kun ka d'a ye a kun bɛ nabɔ kabini fɔlɔ la ne y'a sira min ye a ka tila ka nabɔ i t'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ de don ne yɛrɛ tɛ mun dɔn n bɛ ala tanu kosɛbɛ an b'a fɔ ala ka barika don société in na ala ka u b'a laɲiniw bɛɛ lase jeliya lajɛlen sabati ye ala k'u bolo min ka baara la a ye hakili kun tɛ kan bila dɛ n sɛnɛnen dɔ dɔɔnin de n b'a f'u ye halisa u bɛɛ lajɛlen k'u jija kosɛbɛ nafaba de bɛ kuranɛ kalan na ni mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka diɲɛ sɔrɔ i ye kuranɛ kalan i bɛ fɛ ka lahara sɔrɔ fana kuranɛ kalan n'i bɛ fɛ ka fila bɛɛ fana sɔrɔ i ka kuranɛ kalan. Tɔgɔ Umaru Darame bon kɔnkuru yɛrɛ filɛ nin latigɛ do ala ka latigɛ do a ka di ala a ka latigɛ cogo min na ala b'a latigɛ ten tɔ nka a tɛ i n'a fɔ fɔlɔ n'o tɛ fɔlɔ ta an tɛmɛna an ka caya m'o kɛ ala de y'o latigɛ an tɛmɛna nin fɛnɛ na an ma se ka tɛmɛ ala ka latigɛ do nka n'i ye fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ i b'a n'o tɛ n'aw k'a lajɛ kabini fɔlɔ
ala kuma ala labɔ kabini fɔlɔ n'i y'a ye ala an tɛmɛ fɔlɔ la sisan an bɔra a bɛɛ bɛ ala ka latigɛ de kɔnɔ an bɛ kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'u bolo mun ka baara la hali bi baara in fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka baara in taa ɲɛ ala k'u ɲɛsin o ma fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka baara in sen kɔ ala k'u kisi ka bɔ o ma ala k'a don ani ko cɛ ala k'a kɛ a bolo alijinɛ sara sababu ye inshallah ne kɔni bɛ mun fɔ tɔw ye minnu tɛmɛna ani minnu bɛ sira la kɔnkuru yɛrɛ filɛ ala ka latigɛ don ne ni mɔgɔ min nana kɔnkuru la kana a bila i kɔnɔ ko ala ka nin tigi ta tiɲɛ ne ka se ka bila ɲɛ kan'o bila i kɔnɔ i b'a bila i kɔnɔ ala ka bɛɛ nɛn sabati ka bɛɛ ta ɲɛ o dɔ la ala bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ e yɛrɛ bɛ bɛn sababa ma nka ni fɛn fɛn kɔni n'a bila i kɔnɔ kɔni ala ka bɛɛ ta ɲɛ kana a bila i kɔnɔ ala ka mɔgɔ wɛrɛ ta tiɲɛ o ma ɲi n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye kɔnɔɲɛ bɛ to i dusukun na i b'a bɛɛ bila ala ka latigɛ minɛn kɔnɔ n'ala sɔnna a ma n bɛna labɛn cɛman kɛ inshallah an binnen min filɛ nin yɛrɛ a bɛ se ka yɛrɛ ala bɛna kɔfalen hɛrɛ la hɛrɛ kura la mun ka bon ne n'i y'a da ala kan kɔni an balimaw nin bɛ dansiri an ka bidon kibaruw la